ye. Aminata bintu Wahabi, Ala kiraba ye muso sanuman ye. Aminata bintu Wahabi, n'Ala kiraba ye muso sanuman ye. Aminata bintu Wahabi, Ala kiraba ye muso sanuman ye. Aminata muso wariba. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، آمين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. An bɛ Allah taala tanu, an b'a barika da, an b'a waleɲuman dɔn, an bɛ sali dan fɛ Allah sɔn hɛrɛ kan alakira sallallahu alaihi wasallam n'a ka somɔgɔw bɛɛ lajɛlen. O mana tɛmɛ ka ban, an bɛ bɛɛ fo silamɛya ka folikan ye, n'o de ye assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. An n'an ka walanda to an n'o de bɛ ɲa na, n'o ye sali ye. Sali ye fɛn ye, Allah taala y'a kɛ silamɛya nɔnko kalimatu shahadati kɔfɛ, ale de ka girin ka tɛmɛ a bɛɛ kan. An y'o de fɔ alamisa tɛmɛnen ka hadamaden n'a hakili to ɲɔgɔn fɛ. Batu tɔ ninnu, i mana dɛsɛ, olu bɛ bin ka bɔ i kan, mɛ ale kɔni tɛ bin ka bɔ i kan fiyewu, k'i n'i ka hakili to ɲɔgɔn fɛ. O siratigɛ kɔsɔn sa, sali min filɛ nin ye, ni hadamaden n'an b'a kɛ, o de ye silamɛya yɛrɛ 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 de ye, parce que alakira sallallahu alaihi wa sallam a b'a fɔ: إن العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. A b'a fɔ lahidukan bɛ delifɛn min n'o bɛ an n'u cɛ, olu anw cɛ an n'olu cɛ, o de ye sali ye. Gerefe min, lahidukan min bɛ yen, ni maa min ye sali to yen nɔ dɔrɔn, ko i kafiriya, parce que silamɛya tɛ se ka sabati ni sali tɛ. Masalaha t'o la, f'i ka sali di a di cogo dɔ la, sali waati duuru k'a di a di cogo la. O tuma, o sali min filɛ nin ye, o don an ye walanda dɔ kɛ a la. O walanda in a to, inshallah, n'Ala taala sɔnna na, an b'a fɛ ka dɔ fɔ a la tuguni. O ye jumɛn ye? Allah taala ye mɔgɔw, a ko mɔgɔw bɛɛ lajɛlen bɛ kamanagan na, a ye mɔgɔ bɛɛ lebu ka bɛɛ bila jɔrɔ kɔnɔ, ka bɛɛ bila hamiba kɔnɔ, ka bɛɛ bila i tɛ hɛrɛ yɛrɛ sira yɛrɛ sɔrɔ k'a taama a kɛcogo la, fo a mana kɛ sali kɛbagaw. Allahu taala ye olu de sennabɔ nin na. N'o tɛ, a ye bɛɛ bila, kafiriw bɛɛ bɛ jɔrɔ kɔnɔ. O tuma, silamɛ min salila, e sen bɔra kafiri jamakulu la, i bɛ bɔ o jɔrɔ kɔnɔna na, bawo Allah taala a ye mun de fɔ a ka kuranɛ in kɔnɔna na? A ko: inna linsana khuliqa halu'an idha massahu sharru jazu'an wa idha massahu alkhayru manu'an illa limusallin alladhina hum ala salatihim da'imun. A ko ninnu mɔgɔ, a ye mɔgɔ bɛɛ bila kamanagan ni jɔrɔ kɔnɔna na, fo a mana kɛ sali donbagaw. Kafiri ninnu, a y'u makankuto ko k'i makankuto fɔ, k'i makankuto fɔ. O tuma, a nana a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ, n'olu kɛra sali jolibagaw ye, olu sen tɛ nin kamanagan ni nin jɔrɔ in na. A ko hadamaden, a y'a jira n na k'a fɔ hadamaden a dilala a bɔgɔ yɛrɛ nɔ na. I y'a faamu, hadamaden bɔgɔ majbulun alayhi min al akhlaq ad-dani'ati, hadamaden jogo dugumata, a bɛ komi kutunganaya, o y'a taasira dɔ ye. Hadamaden, Allahu taala filɛ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛɛ lajɛlen bɛ hami ba kɔnɔ, i bɛɛ bɛ jɔrɔ kɔnɔna na, a bɛɛ bɛ jɔrɔ kɔnɔna na. A ye aya in facari ni kumakan ye, kumakan b'a jira n na halu an yɛrɛ mana a lana ka na facari. A ko fo a mana kɛ illa lmusallin alladhina hum ala salatihim daimun. F'a mana kɛ sali jɔbagaw, sali jɔbagaw min, o de a ye jumɛn ye? Sali jɔbagaw ko hadamaden n bɛ jɔrɔ kɔnɔ, iza massahu alkhair, iza massahu shar jazu'an. Ni ko tɔɔrɔ y'a sɔrɔ, siranyako y'a sɔrɔ, hamiko y'a sɔrɔ, i b'a ye a bɛ siran, a ka hami bɛ caya o waati, a damakasi bɛ caya o waati, a dusukun bɛ pan ka bɔ dusu a la, a disi kɔnɔna na o waati, kabini sidanya siranya gɛlɛya bolo, ani a bɛ jigilatigɛ k'a fɔ hɛrɛ bɛ na nin jɔrɔ ko in kɔfɛ wa, ne bɛ kɛ fɛn ye nin kɔfɛ wa, ne ko aw ka nin ko ne bɛ nin kɔfɛla lakali wa. I y'a faamu wa? Ko hadamaden bɛ ni tɔɔrɔ y'a sɔrɔ dɔrɔn, a ka damakasi ye nin de ye: ne bɛ bɔ nin na, ne bɛ kama e la nin kɔfɛ wa. A bɛ awa k'a b'o fana na dɛ. Ni hɛrɛ fana y'a sɔrɔ, a bɛ mun kɛ du? Wa iza massahu alkhairu manu'a. Ni hɛrɛ ye hadamadennin sɔrɔ fana, a bɛ na ni nɛɛma sɔrɔla hadamaden fɛ ka bɔ Alahu taala fɛ, a bɛ bakhiliya ni kutunganaya ka ni nɛɛma ye, a tɛ nɛɛma di a tana ma, ani Alahu taala ka hakɛ, a b'o bali nɛɛma in kɔnɔna na. O de kosɔn a bɛ hadise kɔnɔna na ko fɛn juguman min bɛ cɛ la de, o de ye kutunganaya ye min b'a a hami. I y'a faamu wa? Parce que ale bolo dɔrɔn, n'i ye dɔrɔmɛ kelen bɔ n ka nafolo la dɔrɔn, a bɛ na asi de. I y'a faamu wa? Jitoya fana b'a la, a dusukun bɛ pa la ni dusu min ne o b'a dusukun wuli ka bɔ jito jitoya. I y'a faamu wa? Bakhiliya, a tɛ sɔn abada k'a ko nafolo da Alahu taala ka dugunda fɛ. Awa, jitoya fana b'a la, jitoya min, i y'a faamu, n'o bɛ a dusukun wuli ka bɔ yen. I y'a faamu, o dɔw kosɔn Alahu taala ye mɔgɔ dɔw sennabɔ nin ko in na, ko mɔgɔ minnu sen tɛ nin na, nin jogo min filɛ nin ye na, o lakali Alahu taala bolo ko iza massahu sharru jazu'an wa iza massahu alkhairu manu'an. A ye mun de fɔ? Ko illa lmusallin, f'a mana kɛ sali den donbagaw, f'a mana kɛ mɔgɔ min Alahu taala ye mɔgɔ minnu tanga, a y'u bɛ ɲɔgɔnya kɛ kanda ka taga hɛrɛ sira ma, a ye sababu sira, a y'a nɔgɔya olu ye. Olu ye mɔgɔ jumɛn ye? Humul musallun, mɔgɔ min bɛ ka sali, mɔgɔ minnu ye sali donbagaw ye, alladhina hum ala salatihim daimun, mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ n'u u bɛ duumɛ i ka saliw kan. Dɔw ko u bɛ tangali kɛ farila sali waati duuru in kan, a waati a di cogo la, a wajibi wa wajibi de a di cogo la, u bɛ tangali kɛ farila. Abdulahi ibn Mas'ud y'o fɔ. Dɔw ko a duman ala salatihim daimun, dɔw ko dawamu yɛrɛ yan yɔrɔ na, o de ye ka basigi ka sali kɛ ni basigi ye ani Ala ɲɛsiranɲɛ ye, sujuru ka kɛ a di cogo a kɛ cogo la, uruku ka kɛ a kɛ cogo la, kalan ka kɛ a kɛ cogo la. A kana sali kɛ i n'a fɔ komi kɔnɔ bɛ ɲɔ sɔgi sɔgi cogo min na, a kana sali kɛ tan tɔ. O tuma Alahu taala a ye a ka jɔnw fana, a ye magankuto, i y'a faamu, a ye dɔ fɔ an ye ko sali min filɛ nin ye, sali min filɛ nin ye, o ye cidenw ni anabi ɲumanw olu ka doroki de y'o ye, i ka taamasere de y'o ye. Awa, Ala ɲɛsiranya jɔnw fana ka magankuto de ye olu ye. Bon, Alahu taala ye kibaru di kɛ ka bɔ Ibrahima ma ani Lutu ni Yakuba ani o Isihaka. A ko wa awhayna ilayhim fi'la alkhairati wa iqama salati wa ita az-zakati. Bon, ka taa aya tɔ ma, Alahu taala ye Ibrahima ani Isihaka ni Yakuba, a ko an ye ninnu kɛ ɲɛmaw ye, mɔgɔw bɛ ladegeli kɛ ni nin ɲɛmaa minnu, nin ɲɛmɔgɔw ye Alahu taala ka batoli baaraw la. I bɛ ladegeli kɛ ni mɔgɔ ninnu ye Alahu taala ka batoli baaraw la, Alahu taala ka ɲamarikan lajɔli ani Alahu taala ka fataniyakan lajɔli. Mɔgɔ bɛ ladegeli kɛ ni ninnu ye, mɔgɔ bɛ ladegeli kɛ n'u ye, i b'i nɔ labato. Awa, ninnu kɛra maa ye, i kɛra maa yahduna nasa bi amrillah. Ninnu kɛra i bɛ mɔgɔ kana ka taa Alahu taala ka siratigɛ ma, i bɛ mɔgɔ wele ka taara siratigɛ ma, siratigɛ min n'a tile ka taara bato ma. Awa, an ye yamari ko an ye wahayuli kɛ, an ye fɛn min wahayi ka tɛmɛ an ka wahayuli fɛn na ka tɛmɛ ma, an ye min wahayiw kan, o ye de jumɛn ye? An if'alul khairat, a ye baara ɲuman kɛ, fɛn a ye sali jɔ, a ye baara ɲuman kɛ, a ka sali jɔ. O tuma sali ko dɔɔni tere, ni maa min bɛ sali minɛ ni sɛbɛ ye, i b'a minɛ ni sɛbɛ ye. Ni maa min bɛ sali minɛ ni barika ye, i b'a minɛ ni barika ye. Sali, Alahu taala ye Ibrahim Ismaila fana tɔgɔ fɔ Qur'ana kɔnɔna na a ye kibaru di kɛ ka bɔ Ibrahima a ko ko wa kana ya'muru ahlahu bis-salati waz-zakati wa kana inda rabbihi mardiya a ko Ismaila fana ka baara tun kɛra ten a tun b'a ka somɔgɔw yamari ni sɔli lajɔli ani jaka ye a kɛra maa ye maa diɲɛnen Alahu taala ma Alahu taala y'o cogo kelen in fana na a ye kibaru di kɛ ka bɔ Isa ma Isa ma a ko Isa a ye jumɛn fɔ a ko Isa ko cogo jumɛn Qur'ana kɔnɔ Isa ko ko wa awsani bisolati wa zakati ma dumtu hayya ko Isa ko Allahu taala y'ale layamari ni sali lajɔli ye o tuma sali min filɛ nin ye ni hadamaden kan k'a minɛ ni barika ye i b'a minɛ ni barika ye i k'a minɛ ni sɛbɛ ye o de ye silamɛya yɛrɛ yɛrɛ a bɛ Ibrahima ka duwawu kɔnɔna na al Ibrahima min bɛ k'a ɲini Allahu taala fɛ a b'a k'a fɔ Allahu taala rabbi ja'alni muqima salati wa min zurriyati a ko ala e ka ne ibrahima kɛ sali jɔbaga ye ka ne kɛ sali jɔbaga ye ani n ka bɔnsɔn o min zurriyati o tuma allahu taala a ye musa fana yamari kuranna kɔnɔna na a ko a ye mun de fɔ i ma a ko la in innani ana allahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li zikri a ko a y'o fɔ musa fana ka ala kibaruya la a ko musa a ko ne de ye alahu taala ye batofɛn si tɛ yen tiɲɛ yɛrɛ kan batofɛn si tɛ yen ni maa b'o bato f'a mana kɛ ni alahu taala i mana fɛn fɛn bato n'o bato o bato tɛ nafa se i ma a tɛ se ka tɔɔrɔ se i ma f'a mana kɛ ni alahu taala awa ne de ye alahu taala ye bato maa si tɛ yen nɔ ni alahu taala tɛ musa a ko fa'budini n bato wa aqimi salata kelenbantiya tawhid kelenbantiya ani ka sali jɔ o tuma alahu taala ye kibaruya di kɛ tuguni nin sali in kibaru la ka bɔ jɔn man kibaru la a ko qur'ana ko ne tan walladhina yumassikuna bil kitabi wa aqamu salata inna la nudi'u ajra lil muslimin ko maa minnu ye sɔminali kɛ ni kuranna ye ni kitabu ye ni kuranna ye i ye sali jɔ a jɔ cogo la i ye anw ka i k'a dɔn k'a fɔ Alahu taala an tɛ maa si ka ɲumanya an t'a pɛrɛdi ni ni dɔrɔmɛ kelen ka kan n'an m'a dafa k'a kɛ fila k'a d'i ma an tɛ fɛ ni ni dɔrɔmɛ tan ka kan an tɛ kɔnɔntɔn d'i ma fiyewu maa ka ɲuman Alahu taala tɛ maa si ka ɲuman kelen a t'a tiɲɛ o tuma alakira sallallahu alaihi wa sallam alakira y'a ka manton a y'i wasi k'i bila siratigɛ kan waati min na a bɛna diɲɛ fara ɲɔgɔn ani saya saya malika b'a nɔfɛ waati min na alakira bɛ k'a fɔ allah allah fi salati allah allah fi salati a ye siran allahu taala ɲɛ a ye sali jɔ a ye sali jɔ a n'a bolo ye fɛn min mara alakira ka kumakan laban a ka wasikan nka o de ye nin ye a bɛ k'a fɔ a ye siran alahu taala ɲɛ ala ala a y'a janto sali la dɛ a y'a janto sali la a n'a bolo ye fɛn minnu mara awa ala kira ma don fɔli fana ma ko yanni nin ka yanni nin don kan ka yanni nin don ka se ala kira ma sallallahu alaihi wasallam a y'a sɔrɔ ala kira y'a fɔ ko ko nin de ye ciden kelen kelen ka kumakan laban ye a n'a ka mɔgɔw bɛ kuma laban min delili laban min b'a n'a ka mɔgɔw cɛ a bɛ u bɛɛ lajɛlen b'i ka mɔgɔw yamari ni sali de jɔli ye i y'a faamu ko ciden ciden n'a bɛ diɲɛ fara ɲɔgɔn ɲɛ a n'a ka mɔgɔw ka kumakan laban bɛ fara fɛn min kan o de ye sali ye sali ala kira sallallahu alaihi wasallam a bɛ ka fɔnɛsirali kɛ n'a ni ye a bɛ ka taa Allahu taala lahara a bɛ ka lahara sira ta waati min na ala kira bɛ ni samali la waati min na a bɛ ka fɔ as-salatu as-salatu sali sali a y'a janto sali la o tuma sali o tɛ fɛn fitinin dɛ sali tɛ fɛn fitinin dɛ ni maa min ye sali jɔ a jɔ cogo la alhamdulilahi rabil alamin i b'i sago sɔrɔ ni maa min ma sali jɔ a jɔ cogo la e i peredila Alahu taala ka ne ni aw kisi o ma farila sali duuru in mɔgɔw yɛrɛ dun ka lahala bi nin saliko in na lahala kɛra fo mɔgɔw bɛ tila kulu wolonwula de mɔgɔ sigiyɔrɔma sigiyɔrɔma wolonwula de ye sali in kibaru la maa dɔ b'a la maa dɔ bɛ sali sali ka fara a wagati kan ka sali di a wagati la olu bɛ a kɛ jama na u b'a sali jama nɔfɛ fana i bɛ k'a kɛ ni ala taala ɲɛ siran ɲɛ ye olu de ye mɔgɔ ka dɔn mɔgɔ ra sali waati mana se i bɛ wuli ka taa jama yɔrɔ la i b'a sali n'i y'a sali i b'a kɛ ni majigili ni sali bɛ kɛ kɛ cogo min na o ye jamakulu fere min ye mɔgɔ dɔ b'a ra o b'a sali i y'a faamu a kɛcogo a waati yɛrɛ fana na Kasa o mako yɛrɛ tɛ sali jango ne ka la jango tobili ka bɔ jango tobili ka bɔ ɲa kunna dɔrɔn o bɛ kɔni o bɛ sali kɛ i n'a fɔ kɔnɔ bɛ ɲɔ sɔgɔ cogo min na ni sali waati sera dɔrɔn ale bɛ saliji ta mais a wuruku cogo tɛ ɲa a sujuru cogo tɛ ɲa a bɛ don sali kan ka mako bɛ basikili min na a mako bɛ la sabatili minnu na a mako bɛ lahala ɲuman minnu na olu si tɛ ɲa a bolo olu si tɛ ɲa a bolo olu si tɛ ɲa a bolo ale kɔni b'a sali dɔrɔn a dɔw mana don sali la Allahu akbar inna lillahi wa inna ilayhi raji'un mɔgɔ fana bɛ mɔgɔ la o jamakulu filanan fana de mɔgɔ dɔw b'a yiri olu yɛrɛ ka sali ye sɔgɔmada dɔrɔn n'i wulila ka don ɲɛgɛn kɔnɔ i bɛ sɔgɔmada dɔrɔn de sali i tɛ foyi sali fo sɔgɔmada dɔrɔn mɔgɔ dɔw yɛrɛ b'a la olu yɛrɛ ka sali tɛ ten kɔ jamakulu dɔw fana b'a la olu kɔni juma don dɔrɔn olu bɛ taa juma sali la dɔrɔn mɔgɔ bɛɛ kɛ ye i taara juma na n'i nana sali to i bɛ saliya la dɔgɔkun tɔ kɔnɔna na mɔgɔ dɔw fana b'a la olu yɛrɛ tɛ sali yɛrɛ kɛ fiye fiyewu f'a mana kɛ sunkalo mana se sunkalo mana se olu bɛ taa debe kura ninnu ta ka debe kura ninnu san i bɛ taa sankolo nafila sali la jama nɔfɛ ni sunkalo bɔra dɔrɔn olu fana ka sali banna ni sunkalo banna fo sunkalo ɲɛ wɛrɛ mɔgɔ dɔ b'a fana olu yɛrɛ mako yɛrɛ tɛ sali la fo saliba ni salincinin don mana se jimi sali ani kantigɛli sali mana se i bɛ fara ni jamaw kan ka taa nin sali kɛ yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen nisɔndiya don hɛrɛ don bɛɛ lajɛlen i bɛ fara mɔgɔ kan mɔgɔ dɔw fana b'a la o tɛ de fiye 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 yɛrɛ misiri kɔnɔ a sigi yɛrɛ kɔnɔ f'a mana kɛ mɔgɔ dɔ b'a la olu yɛrɛ a tɛ sali a kelen pe fiyewu n'ale bi kɔni yɛrɛ ka taa misiri kɔnɔ wala jama sayɛli yɔrɔ dɔ la ka taa jira mɔgɔw la k'a fɔ ne ye salikɛla ye walasa o ta kun ye fɛn ɲuman ye ni ne sara don min na a k'a fɔ i k'a fɔ karisa ne y'a ye jamayɔrɔ sali la ko yali karisa tun bɛ sali wa don ne kɔni don dɔ la kɔni ne y'a ye misiri kɔnɔ an nɔfɛ a bɛ ka sali bon n'i ka saliko kɛra tan dɔn Allahu ta'ala Allahu ta'ala k'a fara an kan dɔ b'o jere o tuma olu dɔw bɛ sali kɔni kɛ dɔrɔn walasa jama ni sara n'a su salibaga sɔrɔ na mɔgɔ kana ɲɔgɔn na i na taa su dɔn Allahu ta'ala k'an bɛ sababu ma an b'a ɲini Allahu ta'ala fɛ maa minnu ka baara kɛra cɛsirili ye ala ko nɔfɛ Allahu ta'ala ka an fara o kan saliya min b'an na sɛtanɛ min b'an nɔfɛ Allahu ta'ala k'an gosi ka bɔ sɛtanɛ tɔɔrɔ ma Allahu ta'ala ka bɔda dafalen a k'a d'an ma Allahu ta'ala ka bɔda dafalen a k'a d'an ma Allahu ta'ala ye sali min filɛ nin ye Allahu ta'ala ka a nati k'an tanga an ka tangali k'a ka a kɛ waati la ka sali di a di waati la ka fara saratu dafalen na Allahu ta'ala ka nɔgɔya ye k'a ka adabu jogo ɲuman min bɛ sali la Allahu ta'ala k'an kɛ maa ye maa minnu bɛ tangali k'a kan sunna minnu b'a la Allahu ta'ala k'an kɛ maa ye maa minnu b'a a sunna di a di cogo la i b'a farila di a di cogo la ni maa min ye sali di a di cogo la ka sartika minnu fɔra a la ka farila sali duuru jɔ a jɔli wagati la k'a kɛ n'a sariti ye k'a ladabu tanga ka sunaniw tanga fo i tɔɔrɔ la fo seli yɛrɛ yiriden nana di ni ma waati min na wallahi n'o sabatira mɔgɔ mɔgɔ bolo i b'a ye fa yatrukul fahsha wal munkar o tigilamɔgɔ bɛ a bɛ ko kɔnɛ lajɛ k'a to yen a bɛ la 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 ko cɛjugu a b'o lajɛ k'o to yen mais n'i y'a ye su ni tile i bɛ ka seli dɔ tɛ ka bɔ i ka jogo la i ka seli kɛ cogo sɛgɛsɛgɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ i bɛ taa jamasala n'i tɛ k'a kɛ tɔgɔ ɲini ni diɲɛ ɲini kosɔn n'a sɔrɔ i kelen bɛ ka sali n'i bɛ k'a di a di cogo la n'i bɛ ka tangali kɛ a di cogo la ni sali kɔni minɛna i ye Alahu taala ka kumakan a tɛ wuli fiyewu n'i ye sali kɛ a kɛ cogo la Alahu taala mako bɔra a b'a a b'a Alahu taala mako bɔra Alahu taala ko min b'a la ko inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar ko sali bɛ mɔgɔ ma fataniya ka bɔ ko cɛjugu ma ani ko kɛnɛw ma suratul an'am o sali min filɛ nin ye ni a minɛna jɔn bolo dɔrɔn i b'a ye a bɛ dɔ i ka lahala cogo la a bɛ dɔn i ka kuma cogo la i bɛ kuma ni ala ko ye i bɛ taama ni ala ko ye i bɛ filɛli kɛ ni ala ko ye i dusukun i tɛ don la fɛn la fɛn na Alahu taala mɔgɔ ma fataniya ka bɔ fɛn min na i tɛ fɛn kɛ Alahu taala ma ma i fataniya ka bɔ fɛn min na ayi i bɛna yɔrɔ la Alahu taala ye yamaruya ni yɔrɔ min o tuma الله تعالى كأننا أو كمغوي بسلواتي دي أدي شكرا أما فربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.